Actuel Media filɛ baga an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan suit bi Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Sibi dugu jumɛn Kongo la ni Sibi cɛ kilo 5 an bɛ an fa fɛ yen an bɛ an ka donsoba fɛ an b'an karamɔgɔkɛ fɛ yen n'o ye karamɔgɔ Soma Kamara ka émission bi an b'o kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ Sibi donsoba la ka foli kɛ Sibi dugutigi la ka foli kɛ Sibi donso den n'a ba bɛɛ la k'u bɛɛ bonya b'a la karamɔgɔ Soma i sɔnna ka kuma bi Actuel Media ka diyara n ye a bɛnna ma n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ i filɛbagaw ni kanubagaw la Mali fan bɛɛ fɛ yan'an ka don an ka ɲininkali ne kɔni ka foli bɛ Manden donso den n'a ba ne ka foli b'a bɛɛ ye ne ye dennin ye i ma wololen min na i ka lɔnni tɛ so dɔn n y'a sɔrɔ mɔgɔ fɛ ani Ala y'a d'i ma kelen tɛ wa ne ni n ka donsoya nana ni n ka yiri nana ni n ka dalu nana mɛ n bɛ sɛnbɛ fɛn wɛrɛ la n sɛmɛna Ala la wa hali sini ne bɛ nɔ na n tɛ kɔrɔbɔ o tɛ ne ka se ye dɛ o bɛɛ ni i nakan de ye i bangebaga o bɛ i bila sira min kan i bɛ tɔgɔma n'o ye mɛ n'i y'a b'i kan ko caman lagosilen ne min fa lajɛ i min ba lajɛ i min karamɔgɔkɛ lajɛ k'e ka kɛ donso de i yɛrɛ nɛgɛ de la n'o tɛ ni donsokɛ yɛrɛ don sa kɛ donsokɛ kin kongo kɔnɔ i yɛrɛ ma ɲininka jinɛ k'i minɛ i yɛrɛ ma ɲininka donsokɛ tɛ minɛ la wara t'a minɛ kɛbalikɛ de b'a to wara bɛ se donsokɛ la kɛbalikɛ de b'a to sa bɛ donsokɛ kin wa donsokɛ kan dalen Ala fɛ ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan an bɛ si yɔrɔ dɔn an bɛ la yɔrɔ dɔn yɔrɔ dɔ i ka jugu dɛ ni keya yɛrɛ tɛ i tɛ la o. Karamɔgɔ Soma nin diyara n ye kosɛbɛ ni kun ye foli ye ka don émission kɔnɔna la donc i kun da bɛ ka se fɛn dɔ ma a ka d'an ye an ka a ɲininkali kɛ i la i ka sɔrɔ ka jaabi d'an ma ni o ye i ka donsoya kɔnɔko ani i ka dɔnni kɔnɔko i filɛ ka kuma dɔ fɔ sisan kuma daminɛ la k'a fɔ ko e ma dɔnni kalan mɔgɔ bolo ko i n'i ta bangena nin bɛ bali mɔgɔ caman na k'a fɔ ko o mɔgɔ sugu bɛ sɔrɔ halisa an ka jamana in kɔnɔ yan donc ne bɛ fɛ i ka segin kuma in kan ka walawala dɔɔni dɔnniko nana cogo di fo ka n'i sigi a kan bi Kongo la ka mɔgɔw mago dilan bon kabi Ala ye n dan ne ma sigi mɔgɔ kɔrɔ nin kɛ n ye tan nin kɛ n ye tan i yɛrɛ ɲa sokɔnɔ la tiɲɛ buri tɛ yan kolonkisɛ tɛ yan ne nana min ɲini Ala fɛ Ala b'o kɛ n ye bon n sɔn ni n fa ye ka n sɔn ni n ba ye n'i y'a ye ka ko lagosi dɔrɔn mɔgɔ caman bɛ yen k'a dugu ma walahi a bɛɛ juru bangebaga ko la wa ne bɔnsɔn bɛɛ donso n fa ba n ka nabolo fɛn fɛn a bɛ donso. Karamɔgɔ Soma nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli ni tanuni kɛ halisa filɛbagaw la minnu bɛ kan su ni waati in na ɲininkali dɔ bɛ yen mɔgɔ caman bɛ fɛ an da ka s'a ma an bɛ don a kɔnɔ sisan n'o ye donso kɔrɔlen ye o ye furabɔla ye furabɔ sira fɛ i bɛ mɔgɔw mago dilan yiri fɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔdimi ni denko fura ninnu walima bana minnu bɛ yen n'a bɛ k'an balakaw sɛgɛn kosɛbɛ i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen e bɛ se ka i seko kɛ mun na n bɛ fɛ i ka don sabali ka don a kɔnɔ dɔɔni ka walasa i bɛ se ka jigi sigi kuma f'u ɲɛna ka hakilisigi kuma f'u ye ni a bana bɛ mɔgɔ min na olu bɛ se k'i sɛgɛrɛ cogo min na Kongo la yan. bon kɔni kɔdimi bɛ mɔgɔ la ne b'i kɔ dɔn den yiri la n bɛ n jɔ yiri fan dɔ i b'a fɔ k'a bɛ bin n ka tɛ ne bolo Ala de bolo n b'a yɛlɛmɛ yiri dɔ bɛɛ ɲɛna ka kɔdimi yɛlɛma yiri la yɔrɔ kelen pe i bɔnna kɔrɔtɛ la k'i bin ne bɛ furakɛ o yɔrɔ bɛɛ n ka n bolokɔrɔ ta min y'a k'a la o k'a kɛ ne na ne y'a kɛ ne la a bɛ taa lahara walahi bon kabi Ala ye n dan ne ma juguman se adamaden ma kɔni ne bɛ ko sugu bɛɛ kɛ mɛ nin k'i faga o tɛ ne fɛ yan dɛ nin kojugu kɛ karisa la o tɛ ne fɛ yan o de lɔn tɛ n dɔn n yɛrɛ t'a fɛ k'o ɲɛɲini an ye Manden Soma ye donsoya nana
an fa siya kan wa hali bi ne b'o cogo la mɔgɔ kɔnɔ boli k'a tɛ jɔ ne b'a tigɛ yɔrɔ kelen ɲɛgɛnɛ kɛ bouger ko ka taa la dɔgɔtɔrɔso la ka a barakɔrɔla sɔgɔ ka ji bɔ mɛ ne bɛ fura d'a ma a b'a min a ɲɛgɛnɛ bɛ bɔ yɔrɔ kelen bɛɛ ɲɛna nka i b'o bɛɛ kɛ ni yiri ye walima dalu a bɛɛ yiri ye a bɛɛ yiri ye a bɛɛ yiri yiri foyi tɛ manden bɔnko kan n'a tɛ hadamaden kɛnɛya ne bolo o yiri tɛ yen n'a tɛ sogo faga ne bolo o yiri tɛ yen ala mɛ bɛɛ dan yɛrɛfɔ kama kabi 63 la fɔ sisan ha dɔɔni o kɔnɔ dɛ o di ayiwa n'i y'a ye k'i tɛ kɔrɔbɔ i tun bɛ sira de dɔn k'i bɔ sira dɔn n'i y'o kɛ i bɛ mɛn si la u b'a fɔ ko fura bɛ si la ko fura tɛ si la tiɲɛ tɛ dɛ fura si la kɛcogo lɔn fɔcogo lɔn san bɛ sira dɔn n'i y'o si fura de ye ko yiri tɛ yen ne tɛ furakɛli kɛ ne bolo ayiwa baasi t'a la ko yiri tɛ ale tɛ furakɛli kɛ mun na hakili la o tɛ ko balalen nka yanni an ka émission ban n'ala sɔnna ne bɛ yiri fila f'a ɲɛna a bɛ fɛn dɔ di émission filɛbagaw fana ma olu fana bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na parce que a b'a kɔnɔ a tɛ ban donc ni cɛkɔrɔba in a filɛ nin ye san 70 ni kɔ n'a sɔnna k'anw bisimila bi bɛɛ y'a dɔn o ye donsoya bonya kama ye ani o ye a kanubagaw ani a ka kalandenw bonya kama ye sinon tɛ olu bɛ yɔrɔ min na bi olu tɛmɛna fɛn dɔw kan nka halisa ka bonya kɔ segin d'a ma ka segin k'a ka téléphone numéro di filɛbagaw ma 75 20 04 41 n bɛ segin a kan 75 20 04 41 a tɛ whatsapp sanfɛ ni mɔgɔ min y'a wele ni ci min bɛ yen i b'a fɔ ɲɛna donc n'a bɛ se k'i dɛmɛ walima n'a tɛ se k'i dɛmɛ a bɛ bɛn a la karamɔgɔ i dansogo ni ko an bɛ na an ka ɲininkali kɔnɔna la halisa i da sera fɛn dɔ ma sisan n'o ye donsoya ye yala an y'a mɛn k'a fɔ ko karamɔgɔ Soma ye mugu ci i ye mugu ci fo ka sogoba dɔw faga walima fo ka jinɛfɛn dɔw faga mɛ mɛn da ye mɛn tigila ye yala i ka muguci kɔnɔna la i garisɛgɛ kɛra janjo mun na n bɛ fɛ i k'i da don a la dɔɔni i ka ɲɛnafin bɔ i dɔnbagaw la i ka ɲɛnafin bɔ i ka kalandenw la awa o diyara n ye ni bi tɛ ne da tɛ don a la o lamɛnnikɛtɔ ka kuma ka i yɛrɛ fɔ a ma sɔn ma u b'a fɔ n fa ye ko n kɛlen fɛn ye a ma sɔn n'i y'a kɛ i bɛ ye o kalon bɛ mun ye ne ye bilisi faga don min na walahi an mɔgɔ fila mɛnɛ 4 mɛ n ko cɛ dɔ ma ko bɔn i tɛnɛmuso den de ne ye ne ka taa kijo saya ka fisa ne ma o ye an bɛɛ bɛ taa jɔ dɔ yan n ko n bɛ mugu ci a la a ko n kana kɛ n ko i tɛ n dɔn dɛ i bɛnɔkɛ ni birinkɛ ye o n'a faga o ka gondo bɛ ne kɔnɔ n y'a susu i ye mugu ci bilisi la a bɛ yiri min kɔrɔ ka yiri kɔrɔla mun bɛɛ kɛ yiri in de awa ne ye lɔgɔ kari an kan la fo ka taa kɛnɛ bɔ awa su waati dɔ selen n y'a fɔ ye ko n bɛna don kabini la parce que bɛɛ tɛ bɛɛ di ne bɛ taa sabula min na n'o tɛ taga o la a ma ɲin dɛ ne taara n mako bɔ n'i y'a lalen ye i b'a fɔ ko sokɛ falen lalen don a kunkolo karamɔgɔkɛ bɛɛ tɛ se dɔ bɛɛ la ka na n nasirakɔrɔ fɛ ka na n sigi mɛ n ka palan ye n kɛrɛ la ni ye ne fa o t'a fa ka palan filɛ kɛya gundo bɛ nin kɔnɔ kɛya gundo bɛ nin kɔnɔ n'i bɛ min kɛ i b'o kɛ kɛya gundo ye mun ye
o bɛɛ tɛ se ka fɔ dɛ sogo i ye sogo fɛnɛ faga i ye mugu ci i ye sogo faga ɲɛ bɛ minɛnkolo ni minɛnkunkolo fɛnɛ la i ka du kɔnɔ yan o tɛ se bama danna o sogomisɛnw tɛ se bama danna bɛɛ ni lɔngo ko ne kɛ mugu t'i la ni ma to kala dugu lɔ ne mana n jɔ i la i bɛ to o tɛ ɲɛ f'i ye dɛ baasi tɛ keya de ye donc o soma ni diyara ye kosɛbɛ an bɛ émission kɔnɔna la halisa ne kun y'a fɔ n ko yan'an ka bɔ émission kɔnɔ an bɛ yiri fila di a ka d'an ye i ka baro k'a ye o kan a yiri fɔlɔ o ye sana ye yiri filanan o ye gunjɛ ye ni yiri fila an kɔni b'a mɛn mɔgɔw mago bɛ s'a ma fɛn caman na nka n bɛ fɛ i yɛrɛ k'i kɔnɔjɛya anw ye bi i denw ye i ka kalandenw ye i mɔdenw ye bi i ka nin yiri fila i ka fɛn dɔ fɔ an ye ka fɛn min bɛ se k'an nafa kunjɛ a lili ŋɔɲafin bɛ bɔ mɔgɔ ma k'a fan bɛɛ tiɲɛ n'i ye kunjɛ lili bɔ k'a girin-girin k'a tobi i b'a ko a la wula fɛ sɔgɔma a fɛn bɛɛ bɛ bulu a bɛ bɔ a farisogo la pewu ŋɔɲafin o kosɛbɛ i bɛ gunjɛ lili bɔ k'a tobi k'a ko n'a ye o yɔrɔ kelen kunjɛ a bulu ni kɔnɔboli bɛ mɔgɔ la i ka bulu hali ka bilida ka ɲimi ka ji kun o kɛra kɔnɔdimi min don ni ala sɔnna la a bɛɛ bɛ bin kɔnɔdimi bon a lɛdɔn k'a fɔ i bɛ ko a la garijɛgɛsi de t'i minɛ abada bɛ siri tigɛ ne yɛrɛ bɛ nin ye ale nin k'a kɛ ne bɛ mugu to baara la k'a kɛ n bɛ sogo faga kunjɛ kelen de ni y'a yiri fɔlɔ de ye kunjɛ ye sanan a bɛ sogo faga sanan ni furu gɛlɛyara mɔgɔ ma n'i ye sanan kuru 4 dilan muso k'i ko a la a bɛ furu tile hakɛ min na i b'o dɔn kɔngɔ kɔnɔ de a bɔ yɔrɔ sanan nafa ka bon kojugu wa fara min bilen duguma min dabililen o ko tɛ fara min walonin ka jan n'i y'o dɛrɛdɛ k'o fara ɲɔgɔn na k'a susu ni kunkolodimi gbɛlɛn bɛ mɔgɔ la i k'a kɛ tasuma la a k'i kuma jigin a kun na kunkolodimi bɛ tɛmɛ i bɛ kunkolodimi caman fɔ ko jinɛ tɛ dɛ baasi t'a la n'a mɛ an bɛ dugawu kɛ ni fɛn min filɛ ka fɔ nin mɔgɔ min y'a kɛ ala ka barika don a la nka karamɔgɔ yan'an ka bɔ bana dɔ bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn bi kosɛbɛ ni o ye cɛya bana ye n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ se ka dɛmɛ k'an ye o fɛn na k'a ɲɛfɔ émission kɔnɔna la cɛya bana komi dɔw bɛ kɔnɔ ni a ye mɔgɔ sigi i ko k'i bɛ da muso fɛ i tɛ se ka da la fɛ mɛ n'i ma bɔra a la foyi t'i la farakoloti kisi t'a la ni min bɛ da la kɔrɔbɔ a fanga dɔgɔya b'i la i kɛ farakoloti bulu tigɛ dɔrɔn k'a tobi k'i ko ka ji min i bɛ segin cɛya la n bɛ ɲɛna kisi t'a la fɛnɛ ni aw yɛrɛ taa ɲɔgɔn tɛ ne tɛ kuma koyi n bɛ kuma arajoso la ban i bɛ ne kɛ dɔ k'i jɔ arajoso la ka i yɛrɛ kali ka a bɛ tan tiɲɛ tɛ o
bakelen bɛ kuma so na wallahi billahi hali ne taara o kaso hali tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ kalon bɛ mun ye ko ni bɛ se ka kɛ n ka ye ne ta bana dasɔgɔni ko Soma Kamara ne ɲɛ bɛ so kɔnɔ na ɲɛma la mobili nin bɛ n'a papiye n'a kile dilen ne ma nɔ yan ka bɛ ala dan n bɛ faama deli n bɛ fantan deli ka fɔ n bɛ nin kɛ i kɛ nin d'u ma ka bɛ ala dan n ma kɛ wa n bɛ sa fana tɛna kɛ ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ ta n ka mobili la Bamakɔ ka na k'a furakɛ k'a pasi ta k'a d'a ma a kɛ tan min ye lahara ne mago de b'o la ne mago tɛ diɲɛ na koyi i bɛ kaburu de kɔnɔ gwɛl yanni saya lon tɛ an mɛ bi o t'a dɔn dɛ na ni ba ye na ni saga ye na ni misi ye a bɛ tan tiɲɛ don t'a dɔn ha a sinima bɛ gbɛlɛ ye dɛ nka karamɔgɔ Soma i bɛ mɔgɔw mago dilan bon i ye mun fɔ ne ma buguri ye yan ne ma kolon ye yan yala nka i bɛ mɔgɔw kungo la ye cogo di o ala ka masaya de ye o hali an sigilen cogo min na nin ye ne mɛna jɔ a la kɔnɔ min bɛ yen n b'a f'i ye nka o ye jinɛ ko ye dɛ an bɛ tɛmɛ o kan an bɛ tɛmɛ o kan baasi t'a la i dasɔgɔni ko an ka émission a bɛ ka sinsɛn ka taa ban o la nka an tɛ se ka bɔ émission kɔnɔ n'an m'an da don Mali donsoya la bi Mali donsoya kɛrɛnkɛrɛnnenya Sibi donsoya Manden donsoya yala karamɔgɔ Soma e ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔ la wa yala e ɲɛ bɛ fɛn dɔ la fɛn mun ka di ye walima fɛn mun man di ye ne kɔni hakili bɛ yɔrɔ min na bɛn ko gwɛnɛ tɛ anw fɛ yan yɛrɛdɔbaya tɛ yan nilɛ baara tɛ yan i bɛ tɔgɔ ma sira de kan mɛ an dɔ ma bɔ dɔ kɔfɛ n bɛ yɔrɔ wɛrɛ fɔ Sibi yan Sibi kɔnɔ yan ayi ka taa depuis ne fitinin awa an bɛ ne bolo bɔ fan dɔ la an bɛ sanayɛlɛw bɛ kɛ dɔ wɛrɛ o sanayɛlɛw bɛ kɛ dɔ wɛrɛ fɔ Dankasa mɛ kɛ kelen t'a f'i ye ko nin kɛlɛkan nin mun b'o kɛ bɛn tɛ wala ne bɛnna i bɛ se ko la nka karamɔgɔ Sibi donso bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bi an bɛ don min na ko kosɛbɛ gwɛndɛ tɛ yan gwɛndɛ tɛ yan ni mɔgɔ min y'a f'i ye ko Sibi a n'a lamini donso ko bɛn tɛ ni ɲɔgɔn tɛ a fɔ ko ne Soma ko tiɲɛ tɛ gwɛndɛya nana cogo min na a k'o fɔ tan an burujuw bɛ donso ni bɛnbakɛ donso bɛnba wɛrɛ donso a tɛ se ka ban sa an tɛ sɔn nɔgɔ bɛ koko la an tɛ don a la wa bɛ caman ye bi ko hɔn ko kunun a bɛ tan bi a tan kɛbalikɛ b'a kɛ i kɛcogo dɔn dɔrɔn n'i kɛcogo de bɛ ɲɛnatigɛ ko in ma i bɛ saya sɔrɔ ko in ma karamɔgɔ Soma diyara n ye kosɛbɛ si kɔgɔla kosɛbɛ an tɛ émission janya an ɲɛ b'a la hali kumacogo la i b'a dɔn k'a sɛgɛnna donc nin bɛ dan sigi an ka bi émission na an bɔra Bamakɔ bi ka na an ka cɛkɔrɔba ɲɔgɔn min sɛgɛrɛ n'o ye karamɔgɔ Soma Kamara ye Sibi kɔnɔ yan Kɔngola kɔnɔ an y'an ka téléphone numéro di 75 20 04 41 o numéro kelen bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma mɔgɔ mɔgɔ mana vidéo in sɔrɔ fan o fan i bɛ se ka wele ka foli k'a la walima ni laɲini dɔ b'i bolo ka wele k'o k'a la karamɔgɔ Soma nin ye an ka émission selen a kuncɛyɔrɔ la n bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ ani bilasiralikan min b'i bolo k'a di anw ma ani donsow ma ne ka foli b'aw bɛɛ ye yarabi ala ka si d'aw ma ala ka kɛnɛya d'aw ma ala ka yabu d'aw kan mɔgɔ ka fɛn bɛɛ de sutura kan ala ka sutura yarabi donsoya min bɛ nin ye awa kuma caman tɛ an fɛ bon ne b'a ko dugu ni dugu bɛ ɲɔgɔn na ou bien ni dugu dama bɛ ɲɔgɔn na donsoya sira la o ma kɛ yan ban i bɛ kelen ye yɔrɔ min na a bɛɛ ye awa o yɔrɔ la n ka foli bɛ donsow ye n ka foli ye Mali donsow bɛɛ ye anw ye kalandenni ye an bɛ foli di bɛɛ ma ka Kɔngola dugutigi fo ka donsoba fo Sibi donsow an b'a bɛɛ lajɛlen fo Dokoro Daba n'a ka jama an b'u fo u fana u ni anw bɛ ɲɔgɔn kalama a mɛnna dɔɔnin ka Dokoro Lamini fo
ni bɛ dan sigi an ka bi émission na mɔgɔ kun bɛ technique la Lasine Jara donc an b'a fɔ n ko aw kan bɛ don dɔ la Actuel Media sanfɛ merci